bisimila an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin. Dramane Ɲare ka foroba sigili tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛ Bamako dugutigi ye, Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka groupement jamakulu bɛɛ lajɛlen taara foli bila dugutigi kura la Ɲare la sibiri tɛmɛnen. Ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ye min bɛ Chine ma ɲɛmaw ani Mali jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ visa ko kun kan, Mali minisiri min ka caw bɛnnen don jagoko ani usine ko doni ma bala ale ye kɛnɛ dɔ sigi. O de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye, aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waliɲuman u bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. I n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi an donkanw na k'a fɔ Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka groupement jamakulu bɛɛ lajɛlen u taara foli bila Bamako dugutigi kura la Ɲare la sibiri tɛmɛnen. Dramane Ɲare ale ka foroba sigili tɛmɛnen kɔfɛ Tata Ture ani Ibrahim Kulubali olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Cherif la Jabaraniso tɔgɔ la. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Jamanatigi sigi kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen o kadara kɔnɔ an fa ani an karamɔgɔ Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ka fara Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali jamakulu tɔw kan. U y'u kunda jamanatigi kan sibiri don. U ka nin lajɛrɛ belebeleba in kadara kɔnɔ u y'u ka nisɔndiya yira jamanatigi la. U ma dan o dɔrɔn ma u seginna ka dugawu don kɛ cogo min na jɛ ka baara kadara kɔnɔ olu ka fara jamanatigi kan Ala bɛ se ka dɛmɛ don u ma ni Mali sigili ye sigicogo ɲuman na nin gɛlɛya waati in na. On nana bɔ jamanatigi kura ye I b'a kalama jamanatigi ka du ni anw ye ko caman ka ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ɲare ye kabini Modibo Ɲare min banna la ka hinɛ na bi mɔgɔ kɔrɔ min sigira n'o y'a dɔgɔkɛ ye Cherif Madani Haidara de groupement an y'a kanu kana b'u la parce que olu ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ objectif kelen na olu bɛ laadaw an'an ka culture an'a jamana kokɔrɔw ka se k'o préserver groupement fana ka objectif ye islam authentique silamɛya kɔrɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ k'o ma préserver. On b'a dɔn ni nin filaw sera ka kɔlɔsi jamana kɔnɔ lafiya bɛ n'o jamana kɔnɔna na donc olu de y'an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔw ye olu ye bɛɛ jatigiw ye groupement y'a ka nisɔndiya jira ka na bɔ jamanatigi kura la ka na foli k'a ye ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲin'a fɛ Ala ka hɛrɛ ni lafiya Ala k'o n'an ka jamana kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi Ala ka jamana kɔlɔsi. An balima fɛn o fɛn kumana a bɛɛ kumana ni kanu de ye fɛn bɛɛ bɛ dan kanu de la u y'an kanu cogo min na u k'a dɔn an ta ka jugu ye Ala b'a dɔn an b'u fɛ bi an b'u fɛ sini sabu fitiri wale ye kafiri ye I mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ n'Ala ye hɛrɛ k'i ye f'i k'a dɔn dɔw de ye yen sigi anw b'a dɔn ko tigi bɛ dugu in na an yɛrɛ ma ɲinɛ tile kelen depuis an bɛ Bamako yan mana an bɛ fɛ k'a f'u ye u ka dunankɛ de mankan don an b'u kɛrɛfɛ u mago banna ɛri o ɛri ni Ala sɔnna n'u ko min n'an bɛ se an b'a kɛ u kana siga o kɔni na seconde kelen mana n bɛ fɛ k'o dɔrɔn de f'u ye leader tɔgɔ la mɔgɔ o mɔgɔ bi yan leader tɔgɔ la a bɛɛ ye nin hakili kelen ye a bɛɛ ye nin taabolo kelen ye an bɛ an ka dugutigiw kɔfɛ an b'an ka jamanatigiw kɔfɛ ni Ala sɔnna an hɛrɛ ni tɔɔrɔ an bɛɛ jɛlen don a la u ka da o la nin ye leader ka kuma ye ka se yan wa an bɛ o kan fana u ka dunanw de don n'u ko min dɔrɔn an ko ten Ala sago a sago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jamanatigi ma ka nisɔndiya dogo ni lajɛrɛ barikama in kɛnɛ kan ni mɔgɔba ninnu ɲeli ye. Ne ba ɲini jamanaden bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara cɛkɔrɔba kan bɛɛ ka dugawu kɛ n'an ye dugawu kɛ ni jamana jara bɛɛ b'a tulu bɔ mais n'a goyara an bɛɛ bɛ se ka tasuma na an bɛɛ bɛ se ka tasuma parce que an bɛɛ bɛ kɛ jamana de kɔnɔ jamana tɔw maintenant les frontières datugulen don mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si fɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si fɛ koyi bɛɛ ko I ka to ka bara alors donc an ka ko kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour qu'an yɛrɛ ka jamana an ka denmisɛnninw ma besoin ka taa yɔrɔ wɛrɛ n'u bɛ se ka baara kɛ yan nɔ k'u balo sɔrɔ yan nɔ k'u ka fɛn bɛɛ kɛ yan nɔ mun b'o bɔ I b'i dɛmɛ dɔn I b'i baara kɛ fɔ bara mɔgɔ si t'a f'i ma sangle nègre ta va chez toi tu es chez toi alors donc an ka dugawu kɛ pour que jamana in ka ja pour que sitanɛ ma mun o ka se ka lada ni sitanɛ banna bi a ko baara ko caman bɛ nɔgɔya dɛ. Jeliw ma to kɔ nin kɛnɛ in kan u fana y'u ka ɲagari yira groupement ka nin baara in kɛli la. Nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yen ni diinɛ ni danbe ye ɲɔgɔn faamuya fɛn bɛɛ bɛ dilan groupement des leaders spirituels et religieux n'o ye an ka diinɛ
cɛ maralaw ye minnu ka hami ye ka diinɛ tɔ sinsin k'a sanuya k'a bila minɛn kɔrɔ kɔnɔ olu ka wuli ka na k'u bɛna jamanatigi fo jamanatigi hali n'a sɔrɔ a bɛ silamɛya diinɛ de kɔnɔ a yelen don ni danbe de ye fɔlɔ ka sɔrɔ k'a ka diinɛ ɲɛfɔ o kɔfɛ donc o bɛ mun yira k'a fɔ Mali kɔnɔ yan diinɛ ni danbe bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a yira k'a fɔ u jan bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ ɲɔgɔn jate u bɛ ɲɔgɔn bonya o kɔrɔ ye ko diinɛ ni danbe anw fɛ yen o faralen ɲɔgɔn olu si ma tiɲɛni kɛ an nisɔndiyalen dɔrɔn de don k'a lase sirifukɛ n'a ka jama ma. An fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Aidara a ye ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin jamanatigi ma ka fara jeliw kan ni lajɛrɛ belebeleba in kun cɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin Mali jamana ma togo min na bɛn lakana ani ɲɛta o bɛ se ka sabati Bamako ka fara Mali jamana kan. لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت حسبنا نعم المولى نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ayiwa ala ka o duwawu minɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn faamuyabaliya min donna Chine ma ɲɛmaw ani Mali jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ visa ko kun kan ka sanga ni o gɛlɛya in ye Mali minisiri min ka ca bɛnnen don jagoko ani usine ko doni ma b'a la ale y'a lajɛ ka jeniyɔrɔ finko in na kosɛbɛ ni sigi dɔ kɛli ye a kɛra kari don a yɛrɛ ka minisiriso la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabaniso tɔgɔ la Amadu Kamara ani Seydou Ɲari an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛ ni Mali jagokɛlaw ani Chine jamana ɲɛmaaw ka gɛlɛya ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin visa ko ma o kadara kɔnɔna na jagokɛlaw ka minisiri n'o ye Abdoukarim Konate Anpe ale y'a ɲini ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ko in k'a sidɔn min bɛna kɛ sababu ye a ka wulikajɔw bonya ka fura sɔrɔ a la. Bon alhamdulillah rabbil alamin sɔgɔmada na jagokɛlaw ka minisiri y'an wele a n'a ka responsable dɔw an nana yan nɔ site administratif la a yɛrɛ ka salle de réunion kɔnɔ an ye kuma caman fɔ bon kuma ninnu kɔnɔna la vraiment an ye basigi kumaw sɔrɔ kuma in kɔnɔ kuma minnu bɛ mɔgɔ hakili sigi kuma minnu bɛ yen fana vraiment an b'a dɔn an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu baara in kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ an ɲɛna k'a jira k'a fɔ u ni chinois ka responsable u kumana u sigira ani affaires étrangères mais o ministre o fana mun bɛ an fana ka ko ɲɛma a n'olu fana sigira u kumana bon vraiment an y'a faamuya kuma ninnu kɔnɔna la alhamdulillah rabbil alamin a labanko bɛ ɲa parce que bi kuma kɛra basigi kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra hakilila falen min don vraiment nafa b'a la alhamdulillah rabbil alamin an kɔntelen don a kan chambre de commerce président fana tun bɛ yan an n'a kumana fɛn fili ye yɔrɔ minnu ye an y'olu fɔ jalaki ye yɔrɔ minnu olu fɔra yafaw delila ɲɔgɔn fɛ an ye ɲɔgɔn faamuya ko caman kɔnɔ ala k'a ɲaga d'an ma ala ka jɛ ye. Jagokɛla ninnu u y'u da don gɛlɛya in na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ minisiri ɲɛna k'a daminɛ a daminɛ tuma kana bila fɔ an bɛ waati minɛ ko sisan a ye gɛlɛya ni kɔlɔlɔ min na su ma jagokɛla ninnu da sera u bɛɛ lajɛlen ma. Bon lajɛrɛ kun ye minisiri ka laɲini ye sɔgɔmada na a y'a lajɛ k'a ɲini chambre ka na yan ani ale yɛrɛ ka département ani association damadɔ bɛ yan ani minnu bɛ taa Chine ka caya k'u kana lajɛ gɛlɛya mun bɛ yen an ka hakilijagabɔ kɛ nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na donc bɛɛ kumana mais a yɛrɛ k'a fɔ ko Chine ambassadeur ye consulat ye condition mun bila sen na a bɛ kalo 9 bɔ o kalo 10 pour que i ka visa sɔrɔ condition mun b'a kɔnɔ olu de ka gɛlɛn parce que Chine consulat y'a ɲini i kana ni invitation officielle ye o ye papier dɔ ye ko autorisation officielle d'une unité compétente. Ça veut dire qu'en Chine, structure d'obéin, nous organisons, nous écrivons, l'État nous reconnaît. Faut nous de papier chicana, kaira ka fiban ka foko bo, anya ya mara carte kana pour que location, il y a un commerce, il y a un relevé bancaire 3 mois, il y a une patente copiée, il y a une réservation d'avion, une réservation d'hôtelier. Pourquoi visa dima depuis où yo nous sommes là 5 ans avec kala konto bo mo chama be ou desera kata Chine kada o condition nunca wati la où ya era approché ka fo ko ni condition be no c'est valable pour tout le monde mais chambre mo monum temena chambre fait chambre man lettre kala ka ci kata o fe no invitation ya alla make officiel na kara copie ko biso nga visa di mais o kelini sanche labana o tolaka o rejeté kada kuncaman kan donc la yɛrɛ kun ye mun ye sɔgɔmada na an k'a lajɛ an bɛ se ka proposition jumɛn kɛ
k'a ɲɛsin ambassade Chine ma pour que olu k'a lajɛ ka ko in nɔgɔya. Bon sigili kɔfɛ an yɛrɛ fɛ ni Ala jɛra n'a ye nɔgɔya bɛ sɔn ka sɔrɔ a la parce que hali ni Chine ka relation bi tɛ c'est une relation historique depuis au début de l'indépendance. Minnu y'a an dɛmɛ ou bien jamana minnu ni anw ye relation établie bi côté ko mana gɛlɛya cogo cogo moi je pense que ni sigikafɔ kɛra la bɛn bɛ sɔn ka sɔrɔ a la an yɛrɛ fɛ ni Ala jɛra n'a ye condition minnu filɛ nin ye yan nɔ an b'a fara ɲɔgɔn kan ka di ministre ma a ka taa consulat fɛ ka négocier fɛ an dalen b'a la k'a fɔ ko solution bɛ sɔn ka sɔrɔ a la ni Ala jɛra n'a ye. An b'a ladɔnnen k'a fɔ ko Chine jamana ale kɔni tun y'a ka visa jɛ Mali commerçants na n'o kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don jagokɛla ninnu ka baaraw la wa an bɛ don min na ko bi ka sababu kɛ ministre ka nin hakilina ɲuman ye furanna sɔrɔ nin gɛlɛya in na don nataw la. Fanga ɲini jɛkulu ADEMA PSSG a ka bolofara min bɛ commune 2 kɔnɔna na Bamakɔ olu y'u ka politiki kɛnɛ dɔ sigi sibiri tɛmɛnen lajɛrɛ in senfɛ commune 2 section ye u dasera fɛn min ma o de ye degun ye degun min ni a b'u ka listi ko la listi semboliko la sigida kalata nata baaraw la novembre kalo nata ni Ala sɔnna ma Seydou Ɲare a bɛ walawalali caman k'a ɲɛ ko kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ. An taara sɔrɔ mɔgɔ fila de ka liste déposé no Alliance Codem RPM ani un parti UPS on était 3e an liste di minnu kan ka liste reçoit ni erreur b'a la min b'a to a tɛ minɛ u bɛ liste segin a ma an ka segin a kan an liste d'u ma u y'a feuilleté k'a lajɛ faute t'a la u ye faute kelen min y'a la ADEMA tamasiyɛn n'o ye logo ye ko o ka dɔgɔ ne ko ma ko ngo hali législative la député sigi la anw ye nin logo kelen de kan ka liste ka kana ko donc ko problème t'a la Sini Mamadu est là u ye tilalen liste la u ye liste kelen di Sirare ma ka kelen di ne ma ko n'i ye liste in ta k'a lajɛ ko mairie la ko correcteur nɔ bɛ tɔgɔ kelen de la n'o ye Kayatu Kulubali ye mais ko gouverneur la ko Blanco correcteur kelen bɛ tɔgɔ damadɔ la liste min ni anw bɛ taa n'a ye mairie la candidat kelen kelen bɛɛ de bɛna jɔ mairie de ka secrétaire b'i tɔgɔ sɛbɛn a ka registre kɔnɔ candidat b'a signé u bɛ pièce bɛɛ vérifier candidat b'a signé maire bɛ na a bɛ signature légaliser ni Blanco b'o liste kan o t'anw ka Blanco ye anw tɛ ɲɛ dɔn o la ni liste bɔra ye liste bɛ taa gouverneur la sariya ko ni liste taara jamana ka lasigiden ka so la Bamakɔ ta ye gouverneur ye ko gouverneur bɛ liste minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni liste tɛ sariya kɔnɔ a bɛ mandataire wele a ka liste nin b'a jɛ nin yɔrɔ man ɲi a la nin ka kan ka labɛn délai dilen don sariya fɛ a ka kan ka labɛn wagati min kɔnɔ a ka kan ka labɛn cogo min na. Juju ye ADEMA liste RPM ani Codem olu y'an ka liste attaqué juge fɛ juge ka ŋaniya la u y'a yira an na ko an ka liste k'o ti taa élection communale la an bɛ sariya de bolo kan an bɛ jamana min ka sariya jamana don juge ta y'a ka ko ye mais cour d'appel bɛ yen olu de bɛ sariya bɛɛ tigɛ ni juge ye sariya min ta n'a ka ɲi n'a man ɲi cour d'appel de bɛ n'o fɔ an ɲɛna donc an kɔni sigilen don an bɛ ka cour d'appel kɔnɔ mɔgɔ kura minnu nana ka na fara an kan o ye mɔgɔ dɔw tun b'an na olu taara Codem na Segu Jakite i y'a dɔn ale kɛra ministre jamana nin kɔnɔ a kɛra ADEMA vice président ye deuxième vice président bon ADEMA commune 2 fɛnɛ o ɲɛmɔgɔ tun don bon ale ni jama dɔ tun taara bon olu jama bɛɛ de seginna Segu ani maire fila Bagadaji ani Medina Kura a n'olu bɛɛ seginna ɲɔgɔn fɛ mais k'o fɛnɛ bɔ a la mɔgɔ wɛrɛw nana fara u kan o ye mɔgɔw jumɛn ye o ye IDD mɔgɔw n'o ye Bozola président o nana fara an kan MPR olu musow nana Buguba ani Medina Kura olu nana fara an kan PDS olu mɔgɔ nana olu nana fara an kan i ɲɛ bɛ jama min na tan e yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na fɔ kɛnɛ ma donc olu de fɛnɛ nana ka na fara an kan an ka rentrée politique tun ye
k'olu yira jama la mais n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na ko barilen bɛ ko sudalen sa lisi annulé ni ne nana don la donc a ye an ka kow yɛlɛma dɔɔni an bolo ne kɔni b'a ɲini militanw fɛ ani sariyatigiw fɛ min bɛ u ka sariya tigɛ a tigɛ cogo la parce que élection an bɛ cogoya min na tan jamana bɛ position min na tan mɔgɔ kana tulu kɛ tasuma kan parce que parti adema n'a fɔra ko k'o sen bɔ élection na ko ma kɛ commune 2 la a kuma ka ca dɛ donc ne b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ni hakili pour que jamana nin ka basigi an bɛɛ b'o de ɲini. don min talen do kamara semansi fɛ k'o kɛ sɛnɛkɛfɛnw siw tɔgɔ la don ye o ta ko filanan bisimilala kasela dugu de fɛ segu sira la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ sɛnɛ directeur de bolo ni o ye Saka Fofana ye an ka mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Kamara Semansi ale ye cakɛda ye min ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri bɛnnen bɛ yaasa ka sumansi kolokololenw a ɲumanw k'olu labɛn k'a di an ka cikɛlaw ma min bɛ na dun ka fa o sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ Kamara Semansi fo nin y'u ka deuxième édition ye parce que u san fila nin u bɛ mɔgɔw wele ka na ka cikɛlaw wele ka Semansi bɛ baara cogo min na ka ɲɛ yir'u la u ka Semansi bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛ yir'u la la an b'o foli d'u ma. Parce que ne ye président chambre d'agriculture et Kati et en plus de ça aussi je suis le président de l'interprofession maïs parce que ni ma demande ka baara de la parce que an ka baara dɔwɛrɛ tɛ o ye ka cikɔrɔ senkɔrɔma tintin ale de y'an senkɔrɔma tintin baga de la an b'a ɲini gouvernement fana fɛ a ka se k'a fana dɛmɛ pour que a bɛ se ka si ɲuman d'an ma cogo min na parce que si ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ka ye cikɛla i bɛ se ka caman sɔrɔ o ye si ɲuman de ye si ɲuman a b'a to i ka foro olu ka da hectare tonne 2 ma hectare 1 ou bien tonne 3 i bɛ se ka taa fɔ tonne 5 ou bien tonne 8 dɔw yɛrɛ bɛ se ka taa fɔ tonne 10 bon la mɔgɔ min b'o baara la fo ka encourage don a la ka sekɔrɔma tintin service technique mɔgɔw fɛ. An nana sɛnɛkɛlaw fɛ ka u ka sɛnɛcogo lajɛ bon surtout malo la an y'a ye k'a fɔ ko an bɛ foro min na sisan a tigi ye si min ta min ye adini 11 ye ale adini 11 a bɛ ji caman de fɛ ale bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na yɔrɔ min ji ka ca par exemple irrigation bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ji bɛ ca yɔrɔ min na mais n'i y'a kɛ gere kan kaba bɛ sɔrɔ min na a tɛ sɔn mais variété wɛrɛ bɛ yen min bɛ sɔn tel que BW ninnu ani DKP ninnu olu bɛ sɔn ani variété kura yɛrɛ dɔ bɛ yen sisan b'a fɔ ma ko Arika 3 olu bɛ se ka kɛ yɔrɔ na u bɛ ja fana kun mais ale ye adini de kɛ adini min kan ale bɛ kɛ ba de kɔnɔ an y'o défaut de y'a la mais yɔrɔ dɔ in an yɔrɔ fɔlɔ min lajɛ wasa kɛra yɔrɔ min na wasa bɛ se ka kɛ gɛrɛn kan a bɛ se ka kɛ ba la a bɛ se ka kɛ gɛrɛn o kadara kɔnɔna na Mali si feerelaw u ka tɔnba n'u ka laɲini ye an bɛ don min na i ko bi yaasa Mali cikɛlaw u ka sumansi ɲɛnamaw min b'u nafa ka tila ka jamana k'o nafa ka sababu kɛ dunkafa sabatili ye Mali kɔnɔna na Kamara Semansi o waleya in faamuya kosɛbɛ ni ka ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na bɛn sanga ni waati ka ɲɛsin an ka cikɛlaw ma. Kɛnɛ in sigili tɛ dɔwɛrɛ ye ne bɛ k'a yira mɔgɔw la parce que Mali kɔnɔ yan Ala ma kɔgɔji nɔgɔya anw ye bon kɔgɔji t'anw fɛ yan ni port bɛ se ka na ko i bɛ nafa sɔrɔ o la bon pétrole t'anw fɛ yan donc an kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ dɔrɔn de ma bon sɛnɛ fɛnɛ o dugukolo ɲuman o b'an bolo yan n'i y'o k'a kɛcogo la i bɛ fɛn sɔrɔ a la donc o de an bila nin na donc sɛnɛkɛlaw k'a dɔn ko sɛnɛ tɛ jɔna baara ye quoi fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ sɛnɛ na n'i y'a kɛ a kɛcogo ɲuman na. An b'a yira u la k'a fɔ ko ɲinanta min kɛra kasilakaw fɛ yen nɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka sɛnɛkɛlaw ani jamana ɲɛmɔgɔw minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sɛnɛ ni dunkafa sabatili ma an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka hakili jira ɲɔgɔn na kɛ ka hakili falen kɛ yaasa sumansi ɲuman o na se ka sɔrɔ ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma. Donc nin kɛnɛ nin an ne kɔni nisɔndiyara en tant que directeur parce que si kolokololen a jɔyɔrɔ ka bon an ka sɔrɔ la an ka sɛnɛfɛnw ta fan na maa o maa bɛ kɛ sababu ye ka se ka o yiriwa wajibi an bɛ foli k'i ye an b'i encourager ni mɔgɔ min nin kɛnɛ ma filɛ bi Kamara Semansi yɛrɛ dɔrɔn tɛ société sémancière tɔw bɛɛ bɛ yan producteurs bɛ yan service de vulgarisation bɛ yan recherche bɛ yan laboratoire bɛ yan ne hakilila mɔgɔ si ma to kɔfɛ aw yɛrɛ minnu ye kunnafoni dilaw ye min b'a sɛbɛn min bɛ ja ta min b'a a fili fiɲɛ fɛ aw bɛɛ lajɛlen bi a kɛra bɛɛ ɲɛna a ma kɛ mɔgɔ si kɔ.
an b'a fɔ ko Kamara Simansi ko a ka nin cɛsiri ani a ka nin wulikajɔ ko nin ye fɛn ɲumanba ye a ka kan ka min don ba la yaasa sanga ni waati an ka cikɛlaw u ka sumansi ɲuman sɔrɔ min bɛna kɛ hɛra ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma bari sabu ka da kan dun ka fa o ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. San o san Mali jamana bɛ octobre kalo ɲɛnamaya ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye o de hukumu kɔnɔna na muso jɛkulu min bɛ wele ko FENACOM jɛkulu in ye dɛmɛɲɔgɔnya waleta ka ɲɛsin musow ma muso minnu bɛ dɛsɛbagatɔw ye n'u ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan kosɛbɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni an b'a wele ko mois de la solidarité ni nin y'a ta ko 22nan ye san 2016 o kadara kɔnɔna na muso jɛkulutɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye n'an b'u wele ko Fédération nationale des collectifs d'organisation féminine du Mali FENACOF Mali n'a ɲɛmaa ye madame Dambele Wulematu So ye u farala ɲɔgɔn kan k'u bolo fa k'a ton ka muso lasiribaatɔw k'u dɛmɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na ni muso jɛkulu ninnu u ka nin sigili senfɛ u ye kɔrɔfɔw caman sarada minnu bɛ kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn k'o kɛlɛ k'o bɔ an ka jamana kɔnɔ madame Sempara Saran Traoré ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana nin ko la kosɛbɛ ka fara Mali muso tɔw kan u ye réseau kura min bila sen kan n'an b'a wele ko Ressort Mali ale bɛna kɛ baarakɛminɛn ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka musolakaw k'u dɛmɛ ka tila ka hakilina minnu b'u la yaasa nin kɔrɔfɔ ninnu n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli o ka don ba la min bɛna kɛ sababu ye ka lafiya ani hɛra o ta ko ɲɛsin an ka lujuratɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kaloba in kɔnɔna na n'o ye mois de la solidarité Mali musow u ka nin kuluba ye n'o ye FENACOF ye ale ka laɲini n'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ o ɲɛsinnen don ka maaw dɛmɛ se tɛ maa minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw olu minnu sɛgɛnnen don gɛlɛya jugu minnu b'u kan ka belebeleba b'o la o ye FENACOF Mali ka laɲiniba dɔ ye an dalen b'a la k'a fɔ ko u kɛlen filɛ ka baarakɛminɛn kura min bila sen kan nin ale na kɛ sababu ɲuman ye musolakaw ma bari sabu k'a da kan a bɛna fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ don n'a nataw la olu na kɛ nɔgɔya dabaw ye ka ɲɛsin musolakaw ma ko jamana tɛ jɔ musow kɔ du tɛ jɔ musow kɔ wa musoya ko o yɛrɛ tɛ kolankolon ye Mali musow ka sanga ni FENACOF ka laɲini u bɛɛ lajɛlen nɔ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa degun ani gɛlɛya min b'u kan fura ka sɔrɔ o la. O de b'an sɛnsɛn san ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ bi walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Côte d'Ivoire kaw fɛ foroba kalata min bɛ wele ko référendum ni o bɛna kɛ sababu ye ka sariya sunba kura sigi Côte d'Ivoire jamana kunna o yɛrɛ mankutu baaraw u k'a ma ko campagne o dayɛlɛla sibiri tɛmɛnen jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara de y'a laɲini k'a fɔ a bɛna na ni sariya sun kura min ye jamana kunna ko a bɛ kɛ sababu ye ka Côte d'Ivoire gwɛlɛya caman ban nka fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ sariya sun ɲɛnama tɛ o kumana u faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ octobre kalo tile 30 bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ minɛ maa kana bɔ ka witi maa caman kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale ka laɲini o bɛ sɔn ka sabati maa fanba bɛ sɔn ka a wɔ de ta k'a fɔ an jɛna ni a ye ka sabu kɛ san 2015 kalata min ni o kɛra i b'a ye k'a fɔ fanga sinamatɔnw olu ma bɔ o fɛnɛ na Alassane Dramane Ouattara san 2015 a ka mandat filanan nɔgɔyalen a ye a kun ye layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ a na yɛlɛma don jamana sariya sunba la min bɛ se k'a to Côte d'Ivoire ka denw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ye sariya sun na sariya sun min n'a bɛ Côte d'Ivoire ka denya sabati ka sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɛnawoloma ye wasabulon ɲɛma ni o ye Guillaume Kigbafori Soro ye o y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka sariya sunba kura in ko jamana basigila don k'a bɛna kɛ sababu ye san 25 minnu dɛmɛna ni Côte d'Ivoire yɛrɛ ma se ka basigi a kɔnɔ k'a sababu kɛ politiki binaku mankan ye k'a bɛna o bɛɛ lajɛlen de ban nka maa min ka donda ka wuriyalen don politiki ko la u k'a ma ko politologue Jean Alaburu ale y'a yira k'a fɔ sariya sunba kura min bɛna sigi jamana kunna ko ni y'a ni kɔrɔlen tɛnku ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye min bɛ senna bi yanni kura nali cɛ ni o yamaruyara san 2000 o kun bɛ Alassane Dramane Ouattara sen bɔ jamanakuntigisigi kalata la cogo min ka bɔ Côte d'Ivoire ka denya na cogo min ko nin sariya sunba kura in fɛnɛ bi Alassane Dramane Ouattara n'a nɔfɛmɔgɔw de fɛnɛ yamaruya u ka se k'u kanbɔ kalata la k'u ka jamanadenya fɛnɛ sabati u ye san 2000 min filɛ nin ye senna ni awɔ ye sebaya ta ni o bɛna falen kura la o doni kama o kɛnkun bɛ ka Alassane Dramane Ouattara bɔ jamanadenya la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka den tɛ a man ka a ka jamana ɲɛmaya ɲini fo a kɛra wajibi ye sigi ka fɔ minnu ni olu kɛra ni diɲɛ selekena ni setigi jamanaw ka yamaruyaw ye o de ye Laurent Gbagbo bila a ka décret dɔ ta o ye sariya se dɔ de ye k'a daga Alassane Dramane Ouattara ye a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini politologue ni o ye politiki ɲɛdɔma ngana fɛnɛ ye a y'a yira k'a fɔ ni ye sariya sunba kura in lajɛ fa dɔ fɛnɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ a damandi
Guillaume Soro la k'a sababu kɛ ŋaniya bɛ Guillaume Soro yɛrɛ la jamanakuntigiya ɲinini nasaraw kan. O tɛmɛnen kɔfɛ wasabulon ɲɛmaa k'a to o jɔyɔrɔ la ni jamana ɲɛmaa tɛ yen ale de bɛ na. Nka sariya sunba kura in n'a mɛn ni siraw minnu ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ poste de vice président k'o n'a ye arɔ. Politologue y'a yira k'a fɔ o ye Guillaume Soro babalitɔ de ye ko wa ko Guillaume Soro yɛrɛ b'a dɔn ko nka k'a fɔli ma nɔgɔ a yɛrɛ ma. Farafina tile bi yan ba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana 15 minnu bɛ a kɔnɔ bɛngɛlen kun do a ka ko k'a lajɛ ka carte d'identité bɔ. Sénégal jamana kɔni y'a ta bɔ wale de bɛna kɛ farafina tile bi yan ba jamana gale ye min ye carte d'identité in bɔ. Carte d'identité in nafa caman bɛ la jamana kɔnɔ a bɛ carte d'identité ko mago ɲɛ munumunu zalo la farafina tile bi yan ba jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'o fɛnɛ mago ɲɛ. Kalata fɛnɛ nasara ka ni o ye wete fɛnɛ ye carte d'électeur ye a b'o mago fɛnɛ ɲɛ. Jibril Diallo ni ale ye Sénégal Faba Dakar Plateau sous-préfet ye Baba Kumana Njini o y'a yira k'a fɔ hala da k'a fɔ ko Sénégal de kɛra farafina tile bi yan ba jamanaw na jamana fɔlɔ ye ka nin ko in sigi sen kan k'o bɛɛ lajɛlen ye kunnawolo ye. A ko barisabu ka d'a kan don dɛmɛnenw na i kun bɛ yaala ni sɛbɛnfura caman de y'i kun carte d'identité b'a danna wetekɛ sɛbɛn b'a danna ko nka ko bibi in na i bɛ farafina tile bi yan ba jamanaw bɛɛ lajɛlen yaala ni sɛbɛnfura kelen ye wa i bɛ se ka wete kɛ ni a ye fana jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ a b'i ka carte d'identité ko mago fɛnɛ ɲɛ k'o ka di. Kalo 6 de bɛ Sénégal jamanadenw bolo CEDEAO ka carte d'identité a bɛ dilan ka di u ma fufalaki nka ni kalo 6 in kɔni dɛmɛna a n'a wajibiya u mɔsa u ka dalasi 2,000 bɔ jɛbɔngolo k'a la a ka se ka dilan u ye. Yɔrɔ kelen min bɛ yen ni o kɛn bɛ degun ye Sénégal ka denw ma o de ye k'a fɔ carte d'identité in dilan yɔrɔ la tiɲɛ don a bɛ ka dilan fu nka i bɛ tile hakɛ min kɛ taa ni ka segin la yanni i tɛgɛ ka da i ka carte d'identité kan o de fɛnɛ ka ca. Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya ale donna Cameroun jamana kɔnɔ dimanche tɛmɛnen ka jɛ ka dusukun gamigami kɛ ni jamanaden ɲɔgɔnw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna octobre kalo tile 21 juma tɛmɛnen terrain ye sira bila terrain min kun bɛ ka bɔ Yaoundé k'i kunda Douala kan min kɛra sababu ye ka maa 70 ani maa 5 bɔnɛ ani nani ka maa 100 ɲɔgɔn na jogin. Paul Biya jamana ɲɛma a ye sariya sen dɔ ta ni ka jira k'a fɔ ntɛnɛn octobre kalo tile 24 dusukun gamigami bɛ kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la u k'a ma ko deuil national. A bɔlen pankuru dafɛ ni ka cun faaba kɔnɔ Yaoundé pankuru njigi kɛnɛ kan a ye dakuruɲɛ 2 di dakuruɲɛ 2 minnu ye dusukun gamigami kanw ye ka labanna ka ɲini jamanaden ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakili kɛ kelen ye ka dugawu don kɛ taabaw ye minnu banana olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Terrain kasara in yɛrɛ kɛra dugunin min na ni o ye Esaka ye. Dimanche don terrain wagɔ dɔw sera ka kɔrɔta maa 12 wɛrɛ su olu labanna ka ye o wagɔ 4 wɔrɔ. Bebe na maa minnu ni tora kasara in na olu somɔgɔw kɔni bɛ k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ terrain ko ɲɛnabɔ jɛkulu de mi jɔ a jɔyɔrɔ la ni o kɛra sababu ye ka na ni kasara in ye. Nka Kamara ye ni o ye terrain ko ɲɛnabɔli jɛkulu ye Camerounikaw fɛ yen o ni Faransikaw ka groupe Boloré de kɛmɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. O b'a jira k'a fɔ Boloré ye actionnaire ye terrain ko in na olu y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ sen na b'o sɛgɛsɛgɛli jaabiw de bɔli makɔnɔ ka sɔrɔ ka kuma ko in yɛrɛ kɛcogo la. Afrique du Sud kaw fɛ Nelson Mandela ka fangani jɛkulu ANC dankɔrɔba wɛrɛ n'an bɛ a jira k'a fɔ Jacob Zuma ka fanga bila u k'a ma ko Jackson Tembu. Afrique du Sud wasabilo kɔnɔ ANC fangani jɛkulu wasaden minnu bɛ yen ni u k'a ma ko groupe parlementaire ale de y'a ɲɛmaa ye. A y'a jira Jacob Zuma la k'a b'a fɛ Jacob Zuma ka fanga bila olu yɛrɛw minnu bɛ ANC fangani jɛkulu ɲɛmaaya so kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka bɔ u jɔyɔrɔ fɛnɛ na k'ale yɛrɛ bɛrɛ. ANC fangani jɛkulu bilama a bɛ dingɛba kɔnɔ ka sabu kɛ fa kelen fɛ Afrique du Sud kaw ka ministre min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko ma ni o ye Pravin Gordhan ye o n'a nɔfɛmaw don wa jalaki ta bɛ ka ɲɛsin o ma bi kiiri tigilamaw fɛ k'a kɛ n'a kɛ ka yurugu ko dɔw kɛ nka caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ Jacob Zuma n'a nɔfɛmaw de kɛmɛ ka kiiri in yuguba ka kɛ a ka sabu kɛ bibi na ani olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ wariso min kunna ministre la Jacob Zuma ma n'a fɔ kuma o kuma ko wari bɛ wari la k'a k'o labɔ a b'i murukuru ndakuya ka ban ka wari in labɔ k'o de kɛ n'a kɛ k'a ni Jacob Zuma bɔ ɲɔgɔn kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Inde jamana den minnu ni olu bɛ Afrique du Sud ni u k'u ma ko Guptalakaw Jacob Zuma ni olu kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka wariko dɔw tɛmɛn u ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ nafolo bɔtɔ o yurugu kasa bɛ jamana ɲɛmaa nɔfɛ. Groupe parlementaire ɲɛmaa in o ye Jackson Ntembu ye a ko ANC fangani jɛkulu kɔnɔma bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɔyɔrɔ bila ni o ye ka démissionner ye ale yɛrɛ bɛ o la wa Jacob Zuma ka bɔ jamana ɲɛmaaya la. Afrique du Sud jamana kɔnɔ maa min ye Jacob Zuma ka danga ye jamana ɲɛmaaya la ni u k'a ma ko vice président Cyril Ramaphosa ani ANC fangani jɛkulu secrétaire général ni o ye Gwede Mantashe olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in na.
diɲɛ dolanci la club ka ɲɔgɔn dan o phase éliminatoire senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sud africain ka club Mamelodi Sundowns o ka taa farafina tɔgɔ la a y'a sebaya sɔrɔ Zamalek de kan n'o ye Egyptekaw ka club dɔ ye nka walasa an bɛ caman faamuya o la Isufu Kulibali bɛ walawalali k'an ye ko kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ. Farafina ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan a bɛ fɔ o min ma ko Ligue des champions de club africain o barabila tulonkaw kɛla kɛrikaw fɛ yen maa min kɛla ɲinan ɲɔrɔbatigi ye senatɔnaci nasiraw fɛ farafina gun kan o de kɛla sud-africain ka dolancikulu ye a bɛ fɔ o min ma ko Mamelodi Sundowns gɛrɛsɛgɛtigi bɛ ji feere bada la maa de bɛ se k'a fɔ k'o de kɛla Mamelodi Sundowns ka ɲinanta ye sabu nin tɔn tun éliminé la kabini senatɔnaci daminɛ baaraw la nka ka kɛ ni kɔngɔlɔ gato min bɛ yen n'o kama ko Vita Club olu gɛnnen kɔ kafo maaw fɛ ka kɛ ni o ka senatɔnacila dɔ ka dolanci ye min kun tulonnen bɛ wele kan bilala joona Mamelodi Sundowns maaw fɛ ko kɔnɔ sen don tulonkɛ la o de y'a to bi o tɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ barabila tulonkɛ kɛnɛ kan n'an ko ma ko final Ligue des champions de club africain kɛnɛ kan sud-africain ka nin tɔn in dolanci t'a la a ye sebaya sɔrɔ 3 ani kanangolo maa bɛ se k'a fɔ baara gɛlɛma o kun kɛla nin tɔn fɛ ka ban o de tɛmɛnen kɔfɛ min ye dolanci segiw ye o tulonkɛw kɔni bolodala kɛrɛ faba kɔnɔna na kabini dolanci sanga fɔlɔ la nin tɔn fila si ma se ka gan kɛ min ye Zamalek dolancikulu ye a kɔni y'i sen da cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ a ma ɲɛ a bolo maa 10,8 minnu nalen bɛ k'a fɔ bɛna dɛmɛ don o ka tɔn ma Baronga El Arabi Stadium dolanci kɛnɛ kana na o min dagalen bɛ Alexandrikaw fɛ min ye Zamalek ye a tɛna se ka dɔ wɛrɛ kɛ ni colo kelen doni tɛ o colo kelen tɛna bɔli kɛ wa dolanci yɛrɛ a bɛ kucɛ de kan Mamelodi Sundowns bɛ duguma sira ta 1 ani kanangolo ka taa Zamalek kanu na nka finali fila ka fɔlɔ ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye sud-africain sebaya o b'a sɔrɔ ɲina Ligue des champions de club africain kɛnɛ kan nin y'a san 21 ye kabini san 1995 kana bila bi la min ye sud-afrique senatɔnacikulu ye o tun b'a jɔnjɔn ta fɔlɔ wa nin ta bannen ye nin tɔn bɛna taa farafina kumabɔ diɲɛ bɛnkokɛnɛba kan o min bɛ senatɔnacikulu kɔfɔ a bɛ fɔ minnu ma ko coupe du monde des clubs nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafinakulu ka senatɔnaci kɛnɛ kan nin ka wuli kokura ka taa jɔnjɔn ta ka bɔ tɔn tɔw ɲɛ kan Mamelodi Sundowns ɲina o de kɛla Ligue des champions de club africa taba ye o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na a y'aw sɔgɔlen to Sherifila TV jabaraninso la an ni Usufu Kulibali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni farikolo ɲɛnajɛ jamukan kɛnɛ kan ne bɛ k'an bɛ di aw ma laseli wɛlɛ ni Ala sɔnna ma